Alarme taratala October kalo klimuga anifla samba fla animuga nani amunu sogolendo ana mali kuna fun TV boro sirofe o bela jalin nyatuma aw bismillah bi aka kuna fun yolu keneka kuna funi dabnela akera kunungo October kalo klimuga ankele kuluba pale konnala krenela asal du banke konnala anga jamana nyema feminye general d'armes Assimi Goïta anato nyoga munu koni ka jala korotala ni jelina jala koni uga o jala di olu koni kera kunungo nega kayta anduru wakati olula akoni yirala ka fo jala kurami koni be ubulu ate ina fo la jali fen koni do nga feminye kalo ka fo bara kurade do kado fara chesiru ani bara koni ka ama fo ala ka general d'armes Assimi Goïta afangase ani aka chedum bela jirali akera jumado temeni October kalo klita ani shekin samba fla ani mugani nani anga jamana nyemani o general d'armes Assimi Goïta ale koni ISC jamana saba bela jirali koni ministru wole krenela o ministru munu koni nyeshindo o ka jakoko olo koni ma siki kunte dawara ubese ka kuma ka barakula brodake ani ga sika fero koni soro de kuni ngela min koni me ISC konnala krenela a jakoni asoro kuta fanfela ofe anga jamana ministry meshinindo asiraba kanko o koni mani oye madame Dambele Madina Sisoko ale koni kelen ko feka sina bolike katabo anga jamana marabulu chamana sanji koni chenike yoromunna ore kama akoni tara inyeda ikadon ka fo kita dugumi koni beroni abifuma ko kasoro ni sanji koni kera sababu ka oluka pondo koni che atari inyeda uyoro koni ka wala sa koni miseka fero koni soro chugomina kasika cheni nunu koni ko olu noglanto ka mina aninga seka fero koni sigiseka wala sa kasika mo koni kishini kona cheni wero ulu konima feminye flow ka jekul bambeni alibewele ko tabital pula ko jekul mi konna la flow ani ka roka fo o sympathisant ulu koni chama me akonna la dogo ko frontier temelina ulu koni o ka concrète ko sabana koni baro ke centre international de conférence de Bamako la minye CICB la jamiere koni sinfe uye ubanyema kura signyema kura mi sigrani abina sanani koni ke okunu aka mandai halide to ko négocier ku Amadou Bari la jamiere koni keneka anga jamana ministry mi koni yeshinindo seko ani donko bina ku ka fota sianga la dala koni mani oye ministre de la tourisme andogoli gindoye ale yere koni kumara kene mi yere koni ka aye sera chapman koni ira ayira ka foko femi tabital pula ku ni jakulu u joda bari be ko sobe anga jamana koni sekuni donko olu koni matarafalila Chano siraba kan kasaro koni ka chan kosobe mimbe ka anga jamana konna la wa a chamana abike société de transport chamane koni fe minu nyere konna cardo beta do nyona walma do beta dafiru ukeroka amese ga fo a chamay ala gala tikenga yalma esige la initi ala wa kada ka bolo sira sanflela a jaro temena femie cardo akoni mika taka vitesse la abina se bendo erema wa atejo apete mo ko vitesse la mo dumbe akonna la amba fo femie kado ka fo ni société nunu koni uka chauffeur koni tata uku la ulama kasanga sanji koni ka cheni wala kata ko jugu yemi yere koni kira sawi ka ma chaban koni blade kun konna la anga jamana ministry min koni yeshine do kenya ya komani o ye médecin colonel Asaba Jalo Touré haisi na bolike katanga jamana marabulu chamana marabulu mun koni yara lisinfe atara joila tumamina asira joila kele ko fe ka cheni jate bino koni ke ayi de mechama koni ta kanyeshi askiba koni mami koni metalike maloto ni bisa ba fora ta se turu bidon chama olu koni ma fora ta se sange keme duru bonyan ko fora ta se briefini keme fla oni fura fo kata se sefa ware million bi wolonfla ani duru ani murmuru wolonfla o taraka jijo ila ka ko ma kere la munu yede ko soro nyina samia jiga cheni fe obesika wire de meto ko yamina ameta kalanko bina ko anga jamana konna la kol so be ba mi beni o sanfe kalansoni abe fo mako école supérieure des autres études technologiques et commerciales ni o hete koni ale boraka akuna fonia koni ndi mi kera aka graduation ere do koni sinfe ko nyina samba flani mu wanani samba flani mu wanduru rentrée académique konna ko ulu koni binna kemege mesra la bisaba bin ka bol l'école de munu koni beni ulu koni masaw koni nyete tukuye walmani o koni metal ketin tiki kunda bonyankula
Femi agence malienne de presse et de publicité ni a bɛ fɔ o ma ko AMAPU ni wagati na ale kɔni ye ɲɛmaa kura kɔni sɔrɔ min yɛrɛ kɔni tɔgɔ Alasana Suleimana min yɛrɛ kɔni ni diplôme baw caman kɔni bɛ a bolo kunnafoni di bina ko ka wa o kɔfɛ a bɛ kunnafoni di sira caman kɔni maîtriser wa o kɔfɛ a bɛ anglais-kan yɛrɛ fana dɔn a yirala k'a fɔ ɲɛmaa kura min yɛrɛ kɔni nana AMAPU kɔni kɔnɔna la ni o kɔni ye a directeur kura kɔni ye ko a ye baara kɛ ORTM kɔnɔ ni o ye an ka jamana jabaranin soba yɛrɛ ɲɔni a ka i ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni di koɲɛ olu kɔni ma a institution ko ta fanfɛla o fɛ. Femi ye kenyeba ale ni narina o kɔni sanu bɔra olu ye tagama kɛ tagama min kɔni bɛ taa kilomɛtiri 400 ani kilomɛtiri 20 bɔɲanko la walasa ka se ka taa ɲɛfɔli kɔni kɛ an ka jamana marabolo ɲɛmaw kɔni ye min yɛrɛ kɔni sanu kɔni bɔri yurugu kɔni sira olu kɔni fɛ o de kama octobre kalo tile 17 tɛmɛnen san 2024 an ka jamana ministre ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni ni ma kofɔlen ninnu kɔni bisimila an ka jamana faba kɔnɔna la minnu kɔni ka wuli ka jɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka na u ka kamanagan o kɔni ɲɛfɔ k'a fɔ an ka jamana ministre ɲɛma ye min kɔni bɛ tali kɛ sanu kɔni bɔtogo jugu kɔnɔna ma ŋaniya jugu yɛrɛ kɔni fɛ min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye olu ti nafa sɔrɔ a la wa a nafa fosi yɛrɛ kɔni tɛ se an ka jamana yɛrɛ fana kɔni ma. Farikolo ɲɛnajɛ bina ko kan fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ Coupe d'Afrique de développement VET-FUDAW o baaraw kɔni bina nudu an ka jamana fabaya kɔnɔna la ka a daminɛ novembre kalo tile 18 na a bɛ to senna fɔ novembre kalo tile 23 min bɛna kɛ stade du 26 mars Modibo Keyita la Yirimajɔkaw olu kɔni fɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni senfɛ farafinna jamana caman bɛna ye a la min ye an ka jamana ba Maliba fɔ ka taa se Sénégal, Côte d'Ivoire, Burkina, Niger, la Guinée Conakry, Maroc fɔ ka taa se Mauritanie jamana, Togo jamana ani k'a dɔn k'a fɔ Algérie jamana u caman kɔni semina yen an b'a fɔ ala ka Coupe d'Afrique développement VET-FUDAW kɔni jɔnjɔn tali don an ka jamana VET-kɛlaw olu kɔni garizɛgɛ la. An bɛ to VET-FUDAW kɔni Coupe d'Afrique kɔni labɛnni o koɲɛ olu kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni senfɛ an ka jamana fédération malienne de développement VET-FUDAW olu kɔni kɛlen don ka wulikajɔw sabati ni wagati na min kɔni bɛ tali kɛ stage kɔnɔna k'o kɛ athlètes kunna walasa u bɛ se ka u labɛn cogo min na ka se ka nin ɲɔgɔndanba in kɔni kunbɛn ɲinanta bɛna kɛ a tako filala ye an ka jamana kɔni ka nin compétition ba in yɛrɛ kɔni kunbɛn san 2017 ta tɛmɛnen kɔfɛ. A kɛra dɔgɔkun filankɛ tɛmɛnen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sibiridon tɛmɛnen kɔni na stade Modibo Keyita yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fɛn min ye Coupe de la Ligue de karaté district de Bamako o tako fɔlɔ kɔni baaraw nun do la min yɛrɛ kɔni jɔnjɔn tabaga kɔni kɛra Jari club ye compétition yɛrɛ kɔni na dojo 15 min kɔni bɛ Shotokan karaté kɛ olu de kɔni sen yera nin compétition in na. Kasangani ɲina kala wuli kɔni wagatiw bɔlen a dɔgɔkɔrɔ min yɛrɛ kɔni bilala fɔ novembre kalo tile 4 nata la ni o bɛ bɛn ntɛnɛn nata o kunɲɔgɔn kɔni ma o de kama concours d'entrée caman kɔni tun bɛ kɛ an ka jamana lakɔliso caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanfɛ kalansow ni o kɔni universitéw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ESKJ ni o kɔni école de journalisme min kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔna la olu fana kɔni ye u ka concours an'u ka dépôt kɔni o don jɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min k'a dɔn k'a fɔ maa minnu kɔni bɛ fɛ ka journalistya kɔni kalan kɛ ko dépôt bɛ ka kɛ hali bi dépôt bɛ to senna fɔ i k'a dɔn k'a fɔ novembre kalo tile 9 o wagati olu la o la ɲɔgɔndanw na kɛ novembre kalo tile 9 ani novembre kalo tile 10 ni ala ye jaabi ɲuman di maa minnu mana passer o la o na journalistya kalan kɔni ta maaw kɔni fɛ ESKJ o yɛrɛ kɔnɔna la. An bɛ bɔlɔlɔ sira sanfɛ kunnafoni olu kɔnɔna Sandi Jabi ni ale yɛrɛ kɔni tun taara i yɛrɛ sɔrɔ ko bana ni ɲɔgɔn cɛ bolikaw olu fɛ yen nɔ ka sanga ni Sandi Jabi yɛrɛ kɔni bilali ye a ma tɛmɛ tile damadamani kan a kɔrɔmuso fa kelen ba kelen min ka kɔɲɔ kɛra salon ko dabama kɔni ka wele sera ale ma ka a sabu kɛ a tun bɛ ka jigin de nka ala ye min latigɛ o kɛra an b'a fɔ ala ka barabalali nɔgɔya banbagatɔ ye ala ka ku a yɛrɛ fɛ o de kama a jateminɛ la Sandi ka bɔlɔlɔ sira dɔ sanfɛ min yɛrɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Snapchat a kɔnɔna la a ye a kɔrɔmuso in kɔni jaabi la a ka lasiribagatɔ ka a sɛbɛ a kɔrɔ ko ni an ma ɲɛ ko a bɛna kɛ min ni ale ma se ka bɔ nin wagati gɛlɛman ninnu kɔni kɔnɔna la ko maaw kɔni ka a faamu k'ale yafara bɛɛ ma ko wa k'a bɛ yafa ɲini mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn fɛn kɔni ni ale ta sera o ma o la wele da kan ko maaw kɔni ka u hakili to a la ka da kan a bɛ se ka kɛ a bɛ dépression kɔnɔna la min na a bɛ se ka ŋaniya jugu kɔni ta ka ɲɛsin a yɛrɛ ma ala ka sabu ɲuman kɛ an ye. Am to
bolo sira sanfɛ kunnafoniyaw la alibi an bɛ taa la Guinée Conakry ka sanga ni olu kɔni ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni ɲɛnamayali o kɔni awɔ a kɛra a bɛ wagati nin bɔ nka jadaw kɔni carila bolo siraw sanfɛla min yɛrɛ kɔni na la Guinée Conakry u kɔni kɛlen don ka o quartier de kɔni dessin gâteau la min yɛrɛ kɔni na u kɛlen don k'a fɔ u ka jamana ɲɛma o yɛrɛ kɔni ye ni o kɔni président Doumbouya ko a kana gâteau tigɛ gâteau min kɔni dilannen i n'a fɔ ko la Guinée Conakry yɛrɛ quartier bɛ cogo min na nka a ka jaabi kɔni o kɛra maaw kɔni dabaliban ko a ye a yira k'a fɔ n'a sɔrɔ gâteau in ale de kan ka tigɛ ko ale tɛ se k'a tigɛ ka d'a kan ale tɛ se k'a ka jamana kɔni tila ale tɛ se k'a ka jamana fan dɔ kɔni tigɛ. Mali kunnafoni bɔlɔsira lajɛbagaw a kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadamaw de ye an b'a fɔ aw ni ci a ka lamɛnni ko ɲuman na ni aw minnu bɛ fɛ a ka jagofɛnw ka lakodɔn a ka cakɛdaw ka lakodɔn aw bɛ se k'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la aw kan bɛn don wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ kuma kɔnɔ.